bisimilayi malaktiga dun kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bamara Mawudi ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Tɔnbukutu mara la a yirala ka fɔ ko finitigi naani kɔni bɛ yen nɔ olu bɔnɛna u ni na finitigi dudu fana bɛ yen nɔ ko olu jogin ayiwa kibaruya min sera ma o de y'a yirana ka fɔ ko karido février kalo tile 23 kɔnɔna na Mali gouvernement kɔni bɔra ka sɛbɛn dɔ kɛ ka yira ka fɔ ko min yɛrɛ ye Bamara Mawudi ni ale kɔni bɛ Tɔnbukutu mara la ko majugu kɔni taara bingani wale dɔ ta ka ɲɛsin an ka finitigiw ma o de okumu kɔnɔna na gouvernement y'a yira ka fɔ ko maa naani kɔni bɛ yen nɔ finitigiw fan fɛ olu kɔni bɔnɛliw ni na ani ko maa duuru fana bɛ yen nɔ ko olu kɔni jiginna ko ani min yɛrɛ ye finitigiw ka minɛnw ye ko tiɲɛni kɔni caman don n'u kun o la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen gouvernement kɔni y'a yira ka fɔ ko nin waleya ninnu kɔni na min ye finitigiw ka pankuru ye ale kɔni nana ka na dɛmɛ don finitigiw ye walasa ka majugu kɔni gɛn ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɛlen na tuma min na nin waleya ninnu kɔni kɛra an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko majugu kɔni taara wa gouvernement ale kɔni bɔra ka foli kɛ finitigiw ye ani ka tasibila kɛ maa minnu kɔni ni tora ni waleya ninnu kɔni na ko ala ka ɲin'u na o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Dana Amasagu olu kɔni bɔra ka sɛbɛn dɔ bɔ ka yira ka fɔ ko olu kɔni nisɔngoyalen don Bubu Sise ni o kɔni ye Mali premier ministre ye a ka kumakan dɔ kɔni na ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko février kalo tile 23 kɔnɔna la min yɛrɛ ye Dana Amasagu ye olu kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ min ye Bubu Sise n'o ye Mali premier ministre ye ale kɔni ka kumakan dɔ Bubu Sise ale kɔni taara tile fila bɔli dɔ la Moti fan fɛ ko tile fila taama in kɔnɔna a y'a yira ka fɔ ko min yɛrɛ ye kan yɛrɛ ye kɛlɛbolo minnu bɛ yen nɔ n'u sigilen bɛ k'u yɛrɛ lakana dɔgɔnɔduguw la ani Moti fanfɛla caman kɔni na ko olu daga yɔrɔ ninnu ko olu kɔni ka ci o de okumu na ni makofɔlen ninnu n'o ye Dana Amasagu ye olu y'a yira ka fɔ ko o kɔni kumakan ninnu ma bɛn olu ma ko sabula ko olu kɔni ka nin daga yɔrɔ in kɔni cili tɛ diya olu ye ko olu ma nin daga yɔrɔ ninnu sigi ka fɔ ko daga yɔrɔ sigi diya ye kama k'olu y'a sigi de walasa k'u ka duguw lakana ko sabula ko ni dugu caman kɔni bɛ yen nɔ n'olu ka daga yɔrɔ bɛ yen nɔ ko finitigiw de tɛ yen nɔ o de okumu na olu kɔni taara nin daga yɔrɔ ninnu sigi ka sabu kɛ binganikɛlaw kɔni ka bingali wale kɔni cayara nin yɔrɔ kɔfɛla ninnu na k'u bɛ taa maaw kɔni faga fu ka sɔrɔ kun kɔni t'a la o de okumu na olu y'a yira ka fɔ ko olu kɔni tɛ jɛnɛ ye ko sabula olu kɔni bɛ yen nɔ bɛɛ de lakanani kama Moti mara la kɛrɛnkɛrɛnya la ko wa ko olu kɔni ka daga yɔrɔ in tɛ ka fɔ ko olu bɛna siya woloma kɛ walima ko ka taa bin maa dɔw kan ko ayi ko olu kɔni bɛ yen nɔ walasa ka taa maaw lakana de k'i mana kɛ siya fɛn fɛn ye olu kɔni b'i lakanda ko okumu na olu kɔni bɛ nin daga yɔrɔ ninnu kɔni na wa ko n'i ye nin daga yɔrɔ ninnu kɔni cilen ko fo ni min yɛrɛ ye Mali gouvernement ye u ye finitigi bila ka taa nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na ayiwa kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Dugabugu ni ale kɔni bɛ Segu mara la ko banbagatu kɔni taara banbagati wale dɔ kɛ finitigiw daga yɔrɔ la kibaruya min fɔra an ye olu kɔni y'a yira ka fɔ ko sibiri don février kalo tile 22 kɔnɔna la gouvernement kɔni ka kuma lasela ni an b'a fɔ ma porte parole ale kɔni bɔra ka sɛbɛn dɔ kɔni kɛ ka yira ka fɔ ko Dugabugu finitigiw dayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya gendarmerie maaw bɛ yɔrɔ min na ko majugu dɔw kɔni taara yen yɔrɔ la u bɛ moto sanfɛ ka taa banbagati wale dɔ kɔni kɛ o wale in kɔni senfɛ ale kɔni tun y'a yira a ka kuma kɔnɔ ko min ye finitigi dɔw ye ko maa dɔw kɔni bɔnɛliw ni na wa ko maa dɔw kɔni joginna wa okumu kɔnɔna la min yɛrɛ ye gouvernement ka kuma lasela ye a y'a yira o sɛbɛn kelen kɔnɔ ko ni majugu ninnu kɔni ye nin waleya ninnu kɛ k'u bolila ka taa Siriba la ayiwa gouvernement kɔni ka kuma lasela y'o fɔ nka kibaruya wɛrɛw kɔni y'a yira ka fɔ fana ko min yɛrɛ ye ni banbagati wale ye ko finitigi ni kɔni ma to a la wa o kibaruya ninnu bɛɛ kɔfɛ min yɛrɛ ye gouvernement ka kuma lasela ye ale yɛrɛ kɔni bɔra ka yira ka fɔ tuguni ko kibaruya fɔlɔ minnu kɔni tun dira ale kɔni fɛ ko o kibaruya ninnu kɔni tun tɛ tiɲɛ ye ko sabula ko majugu kɔni taara nin yɔrɔ kɔfɛlenw na k'u kɔni ye mugu ci fan bɛɛ ko nka ko maa kɔni ni ma to a la ko finitigiw fan fɛ maa ni ma to a la wa dugukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ fan fɛ ko maa kɔni ni ma to a la ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen Fibi a kun yirala ka fɔ ko den 2 kɔni kun tununna nka ko 1 kɔni yera kibaruya minnu kun sera ma olu kun y'a yira ka fɔ ko kabini février kalo tile 11 kɔnɔna la ko muso dɔ kɔni kun taara Fibi ka taa i yɛrɛ kɛ furakɛlibaga ye okumu de kɔnɔna la ale kɛlɛ kun ye den 2 kɔni suɲɛ ayiwa ko den ninnu kɔni suyɛnen ko ni muso in i kun ɲɛsin Bamakɔ de la ko tuma min na ni muso in kɔni sera Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnyala suguba kɔnɔna la ko den ninnu na k'a ye 1 to yen ayiwa hakilina jiginna an b'a yira ka fɔ ko den ninnu kun ye den 2 de
kelen bɛ ale kɔni si tun bɛ taa san 8 na a kelen don o tun ye denyɛrɛnin ne o tun bɛ taa dɔgɔkun 2 la wa ni muso in an b'a yira la ko a ye maa min kɔni kun si bɛ taa san 8 na a y'o de to yen nɔ wa den fitinin kɔni a kɔni bolilen bɛ n'o ye bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni okumu kɔnɔna la walasa den fitinin bɛ se ka ye ka segin ka taa di a somɔgɔw ma cogoya min na ni ne kun ye bi kibaruyaw ye ka da kulo kan hali bi aw ni an ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana ye aw ni ce aw ka kulumajɔ la